An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan faw sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna aw ka bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mawuludu ɲaɲali kadara kɔnɔna na silamɛya tɔn min ni o bɛ wele ko association Fatima Zahra n'a ɲɛmɔgɔya bɛ an ba Madame Haidara Tausi Haidara bolo. Mawuludu bangeli ani a denw di ɲaɲani kɛnɛ sigilen kɔfɛ u fɛ Fatima Zahra tɔndenw u y'a kanu ni ka duwawu kalan kɛnɛ dɔ fana sigi ni k'o ɲɛnamaya. A ɲɛnamayara u fɛ ka bɛn alamisadon ma Sirakɔrɔ Mɛgɛtan Sherifɔ Mufa Haidara ale ka denbaya da la. Mɔgɔba caman o sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ ka fara groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o tɔnden caman kan. Wajulu kɛnɛ o ɲɛnamayara an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli san kunbɛn ɲaɲali o kuncɛli kadara kɔnɔna na Fatima Zahra tɔndenw fɛ. O kɔfɛ u tilala ka labanna karamɔgɔ minnu ni olu ye wajuli kɛ ni ka duwawudon kɛ ka ɲɛsin jamana ma ani nabaga bɛɛ lajɛlen. Fɛn minnu ni o sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an ka o lajɛ Usman Kan ani Sama Traore olu ka ɲininkali galama la. Alhamdulillah rabbil alamin. Bamananw ka kuma don ko ni ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka taa fiyɛ n'a nuji m'a faga a daji b'a faga. An bɛ kɛnɛ min kan fɔlɔ alhamdulillah mawuludu foyi tɛ mawuludu bɔ parce que n'i y'a ye an bɛ ko la alakira de y'a bɛɛ yira an na. An ka seli an ka hiji an ka sinji tugu jɔn nana n'a ye alakira de nana n'a ye donc n'o ka mawuludu sera alhamdulillah rabbil alamin an kan ka y'o kɛnɛ ka hali ni mufa ta tɛ kɛrɛnkɛrɛnnena mufa min y'a organiser sirifi don an bɛ sirifu ka ko la. Kabini diɲɛ lawale fo kana se bi ma an bɛ sirifu ko in de la o kumana ni sirifu y'a labɛn o fana bɛ tɔw ta ni san cɛ donc an nana groupement de an mɔgɔ damadɔ bila ka na an kana groupement représenter yan bon an nalen o de la yan nɔ alhamdulillah rabbil alamin. Tiɲɛna bi kɔni nisɔndiyara alhamdulillah rabbil alamin ala tanu ka ala barika da bi nisɔndiyara kosɛbɛ. An ye association in sigi an ma sigi kun wɛrɛ kama mawuludu kɔni y'an san 4 an bɛ mawuludu kɛ. An bɛ mawuludu bangini kɛ an bɛ denguli kɛ mais an b'a kɛ Sirakɔrɔ balontan terrain na an ka wajulukɛla n'o ye Ibrahim Sanogo ye an b'a kɛ bi kɔni bi ta ye dugawu ta ye. An bɛ groupement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ ka silamɛ jama bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔ nana dɛmɛ an ka baara la an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman k'an cɛ yɛrɛ fo a ye dɛmɛ baaraba la baara in fanba wari fanba bɔli ale de y'a kɛ mɔgɔ ka dɔrɔmɛ 2 donna la n b'a bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ala k'a k'u bɛɛ lajɛlen alijinɛ sara ye ne ya rasulu bonya barika ye wele kan bɛ n bolo ka fara silamɛ muso tɔw kan an b'a yiru bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔrɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ farafarali ni bɛnbali a tɛ foyi ɲɛ mɔgɔ ni fin o de ye ne ka wele tɛ. Hakilila min bilala an ka musow ye Sirakɔrɔ yan u ye tɔn dɔ sigi n'o ye Fatumata Zahra ka tɔn ye a ɲɛmaya bɛ ne yɛrɛ furumuso bolo n'o ye Tausa Haidara ye olu de ye nin y'a san 4 ye u bɛ mɔludu kɛ u n'u ka karamɔgɔkɛ n'o Ibrahim Sanogo ye u b'a kɛ Sirakɔrɔ terrain kan bangeli ani denguli su n'u ye dengulu kɛ duwawu kalan u bɛna kɛ ne ka da la yan nin y'a san 4 ɲinɛ tan an y'a ɲini comme ne yɛrɛ bɛ tɔn caman na n bɛ silamɛ tɔn caman na n jɛɲɔgɔnw y'a ɲini a ka kan ne tun bɛ baara in kɛ n tɛ maa wele n b'a to Sirakɔrɔ yan ni sigida ni an ka maa minnu bɛ yan n'an ka muso minnu bɛ yan n'olu b'a kɛ ani k'i mɔgɔw n tɛ maa wele mais n jɛɲɔgɔn minnu n'u bɛ tɔn kɔnɔna la n'o ye Mohamed Makiba yɛrɛ y'a ɲini ne fɛ tiɲɛ don n bɛ ka baara in kɛ cogo min a ka ɲi mais min ka di olu ye an ka bɔ dɔw ta dɔw tun bɛ bɛn ni sirifukɛ ka dɔw ta ye ala yɛrɛ ne tun bɛ yan to yen n bɛ taa sirifukɛ ka kɛnɛ kan o y'an ka bɛnkanw ye an y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila don wɛrɛ la pour que tɔn wɛrɛw ni an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen u bɛ se ka na o de y'a to bi an y'a bila alamisa la bon an bɛ ala de tanu maaw nana an jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen tɔn baara nafa min bɛ tɔn baara la o ye maaw ka se ka ɲɔgɔn kungo kɛ. Kunnafoni dili kɛnɛ dɔ o baara nun donna min bɛna musolakaw ani denmisɛnw ka musolakaw ka yɛrɛta ani denmisɛnw ka bɔnɔgɔla baarabolo dalen ko fɔ u ko a bilankɔrɔ baarabolo dalen ma ko fafe kɛnɛ in sigira sen kan kɛnɛ in kan mɔgɔ minnu caman olu sera ka kɛnɛ lasɔrɔ o kɛnɛ kelen kɔnɔna na fafe musolaka dɔw olu garijɛgɛ donna donbolo caman la donbolo minnu ni olu dira
programme de productivité agricole en Afrique de l'Ouest fɛ ka se ka u dɛmɛ ni baarakɛminɛn dɔw ye a kɛra ka bɛn jumadon ma CNDF kɔnɔna na Bamakɔ kura fɛn minnu sɔrɔla Fatumata Yaya Kane ani Abdoulaye Sogodogo fɛ an ka jɛ an k'o lajɛ. Kɛnɛ daminɛna ni maire ka nɔnabila ka dantigɛli ye ni o ye sigida sabanan maire ka nɔnabila ye. Kɛnɛ in dabɔkun de ye ka kunnafoni di Bilankɔrɔ Kɛsu Fond d'appui à l'autonomisation de la femme et de l'épanouissement de l'enfant ka baaraw kun kan a n'a kuntilennaw. An ka cakɛda bolofara min ɲɛsinen don denmisɛnninw ani musolakaw ka kisaw ma a ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ an balakaw ni denmisɛnninw an ka jamana kɔnɔ u bɛ ka makɔnɔniba kɛ u donni na murubakala la barisabu ka d'a kan an ka jamana kɔnɔ a ka kan u ka bila hakɛ minɛnw kɔnɔ a ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin an dɛmɛbagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bilankɔrɔ Kɛsu dɛmɛbagaw ka taa se Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma. N ko ne nisɔndiyalen de bɛ nin kuma in ta aw kɔrɔ bi nin séance d'information in na parce que an Bamako musow bɛɛ mago bɛ se ka se yɛrɛkɔrɔ la donc n y'o de fɔ n ka discours kɔnɔ k'an mago b'o la mais n'i ko k'i mago bɛ ka se yɛrɛkɔrɔ f'i ka sɔn fɛn dɔw ma o ye mun ye f'i ka kibaruya ɲini f'i k'i yɛrɛ kalan f'i ka baara kɛ min b'a to i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ olu dun fɛn saba n ye minnu fɔ ministère y'o bila yɔrɔ jumɛn FAFE ka hukumu kɔnɔ o de y'a to bi activité in importance ba de b'a la aw ka n'a lamɛn parce que o de b'a to an ka se ka dɔ k'an yɛrɛ an ka se k'an jɔyɔrɔ fa an ka jamana kɔnɔ cogoya min na donc n bɛ FAFE fo o initiative la ka ɲɛsin Bamako musow ma mais n bɛ ministre fɛnɛ fo parce que a y'a yira n'a ka présence k'a fɔ ani musow bɛ ɲɔgɔn fɛ a mago bɛ musow ka ɲɛta la donc n b'o ɲɛsin an ka ministre ka représentant bɛ yan a k'a lase ministre ma. Bilankɔrɔ Kɛsu FAFE jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keta ka laɲini don a bilalen don musolaka bɛɛ ka bolo kan ani denmisɛnnin minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin kunnafonidi kɛnɛ min sigira sen kan ka kɔn a ɲɛ dɔw kɛra marabolo dɔw la i n'a fɔ Kayi Sikaso Segu ani Mopti wa a dabɔkun de ye ka se ka musojɛkulu ka dɔntaw kawuriya FAFE Bilankɔrɔ Kɛsu yɛrɛ kun kan. FAFE président ye wari di ko ka musow dɛmɛ ko ka denmisɛnninw dɛmɛ aya an bɛ o la yan bi wuladen na pour que ka information di mɔgɔw ma FAFE yɛrɛ ye mun ye FAFE wari bɛ sɔrɔ cogo di parce que mɔgɔ caman bɛ yen u ye FAFE ko mɛ u t'a dɔn min don dɔw y'a wari sɔrɔ dɔw ma wari sɔrɔ ni minnu y'a sɔrɔ u bɛ content mais ni minnu m'a sɔrɔ u bɛ dimi donc c'est pour dire que FAFE an ye yɛlɛma dɔw don a la an y'o yɛlɛma minnu don a la wuladen na an bɛ yan de k'o de ɲɛfɔ mɔgɔw ye FAFE daminɛnen an y'a daminɛ ni subvention ye subvention yi ka wari di muso ma a tɛ sara bon an y'a ye n'an continuera n'o ye FAFE a laban a da bɛ tugu donc an y'o yɛlɛma min don parce que comme guichet saba de bɛ FAFE la guichet fɔlɔ an y'o de yɛlɛma dɔɔni yɛlɛma don la o yɛlɛma fɔlɔ ye mun ye comme guichet fɔlɔ tilalen don fila ye entrepreneuriat féminin o financement b'a la activité génératrice de revenu o fana financement b'a la donc entrepreneuriat féminin an taara n'o de BNDA la sisan $600,000 b'an bolo BNDA la an ye fond de garantie de bila BNDA la $300,000 BNDA fana ye $300,000 fara kan donc o de kɛra $600,000 ye sisan an ye appel lancé mɔgɔw postule la projet bɔra Mali région bɛɛ la ka na d'an ma projet minnu don entrepreneuriat féminin projet min b'an bolo c'est plus de 500 projets donc an y'o déploiement kɛ an tilal'o la ni comité de pilotage a validé an bɛna bila ka taa BNDA la pour k'a ka commencer ka financement fɔlɔ kɛ donc an bɛ yan wuladen na de ka n'o de kunnafoniya di u k'a dɔn k'a fɔ wari a bɛ sɔrɔ cogo min k'o dɔn ni wari sɔrɔla a bɛ baara cogo min k'o dɔn parce que président ka idée de don ka muso ni denmisɛnninw dɛmɛ donc an kan ka président dɛmɛ a ka initiative kɔnɔna na. Kɛnɛ in kɔnɔ minɛn dɔw dira musolaka dɔw ma ni olu ye Bilankɔrɔ Kɛsu FAFE tɔndenw ye baara bolodalen min wele ko programme de productivité agricole en Afrique de l'Ouest ale de kɛra o minɛnw dibaga ye. Association Soro Optimiste International ka tɛmɛ ni Club de Bamako Lumière ka sira ye barodasigi kɛnɛ dɔ o sigira sen kan Jalakɔrɔji commune rurale population ani jɛkulu in yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kati cercle kɔnɔna na barodasigi a bolila fɛn min kan o ye karo gɛlɛya waliya minnu ni olu bɛ ta ka musolakaw sɛgɛrɛ ka se ka waliyaw kɔn don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o sigilen no sen kan walasa
karogɛrɛya wale ani bingani waleya min bɛ kɛ musolakaw la ka se ka o kɛlɛ hakilina in baara bɛ don o de kadara kɔnɔna na mɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na kɛnɛ in yɛrɛ ɲɛnamayara ka sigi sen kan ka bɛn sibiri don de ma Amadou Diallo a n'a ka jata la Samba Traoré olu de kɛra baara in Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Nin ye laadalako ye san o san novembre kalo tile 25 mana se o bɛ ta ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka o ɲɛsin dansako wale kɛlɛli ma walima lajabaw kɛlɛli ma min ni o bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma o de la Sœur Optimiste ka bolofara min ni o bɛ Bamakɔ yan ni o bɛ wele ko Club Lumière de Bamako u ye hakilina caman sigi sen kan min ni o bɛna kɛ sababu ye ka lafaamuyaliw kɛ ani ka ɲɛfɔliw kɛ nin waleya cɛjugu ninnu kɛli kan. An bɛ jalakɔrɔjiya bi hukumu kɔnɔ o ye ɲangata minnu bɛ ta ka musomaninw ani musow sɛgɛrɛ pour que ka o kɛlɛ. Donc an bɛ bi o hukumu de kɔnɔna na a kɔlɔlɔ ka ca donc an bɛ bi k'o de ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna a kɔlɔlɔ ye mun ye n'an y'u essayer k'u lafaamuya k'a yir'u ka fɔ a bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase mɔgɔ ma musomaninw ka nɛgɛkɔrɔsigi ou musomanin ka ta ka don furu la k'a sɔrɔ a farikolo ma kɔgɔ o bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase u ma a dɔ la hakili falen bɛ se ka na o la. Jalakɔrɔji sigida ɲɛmɔgɔw ye Sœur Optimiste Club Lumière de Bamako ka ni hakilina in tare kosɛbɛ olu ka fɔliw la ko ni ɲɔgɔn lafaamuya kɛnɛ in bɛna kɛ sababu ye kunnafoni caman ka sɔrɔ ni dansako wale ninnu na min ni o bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma. Club Lumière ni y'a fɔ la anw jɛɲɔgɔn kɔrɔw don tiɲɛ yɛrɛ la y'a fɔ u ye baara dɔw k'an fɛ yan fɔlɔ y'a fɔ baara minnu ni an ye nafa sɔrɔ olu la donc nin fana daminɛnen filɛ nin y'a fɔ nin fana ye baara min ni a nafa ka bon an kan parce que kunnafoni di ye fɛn o fɛn ani sigika baro bɛna ni fɛn caman ye donc a bɛna fisaya an ka population ma kosɛbɛ a bɛnna ma an kɔni bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ fara muso kan an ka sabali an ka waatiw man ja violence sur les femmes a ka dabila ni kuma sigika fɛn o fɛn ɲa bɔgɔli an k'o bɔ a la. Sœur Optimiste Club Lumière de Bamako bɛ baara kɛ ni international ka hakilinaw de ye wa a ka wulikajɔw bɛ boloda sanga ani wagati ka ɲɛsin musolakaw ma ani musomaninw kɛrɛnkɛrɛnnenya na dansako waleya cɛjugu tara ka ɲɛsin minnu ma ni o kɛra sababu ye u ka gɛlɛya sɔrɔ u farikolow la ani hakiliyan fan fɛ ni hakili falen kɛnɛ in sen fɛ association ye weleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma cogo min na fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ nin waleya ninnu na. Nin ye bɛɛ de ka kɛlɛ ye quoi. Ni mɔgɔ min ko i bɛ muso dɛmɛ dɔrɔn i ye muso dɛmɛ i ye du dɛmɛ i ye bɛɛ de dɛmɛ i ye jamana dɛmɛ donc vraiment nin ye bɛɛ de ka kɛlɛ bɛɛ de ka wuli k'i jɔ k'a fɔ ko mɔgɔninfin ye mɔgɔninfin de ye quoi mɔgɔninfin muso ye fɛn n'i ma de ye i b'a fɔ komi cɛ i b'a fɔ fɛn a man ka bugɔ fo ka taa se surtout saya fo ka taa fagali bɔ a la quoi an n'o ye an ka jamana kɔnɔ yan il faut k'o de ka dabila k'i jogin fo ka taa i da dɔgɔtɔrɔso la ou bien k'i ci fo ka t'i faga il faut k'o de ka dabila donc an wulikun de y'o ye. Voilà, an bɛ wele de lase jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a lase population ma k'a lase jama bɛɛ ma k'a fɔ ko vraiment ni bɛn ma ko min dilan bugɔli ani fo ka taa se bana ni fɛn ma o tɛ se k'o dilan quoi. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sœur Optimiste International ye jɛkulu ye minnu ni u ka baara fanbaw bɛ ta ka ɲɛsin adamadenw ka hakɛw kɔkɔrɔma donni ma wa maa ba 95 o de bɛ a kɔnɔ o tilalen don jamana 120 ni ɲɔgɔn cɛ ni olu ka wulikajɔw ɲɛsinen don mara cogoya ɲumanw ka fara musolakaw ani denmisɛnninw ka lafiya siraw ma. Jɛkulu min ni o bɛ wele ko association baɲumankɛ olu ye kalanbulon dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin musolaka 200 ma musow cɛsabagatɔw olu bɛ o la walasa ka se k'u ka dɔnniw kankuriya galadenw kundilan ani baara caman wɛrɛw la a kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn alamisa don de ma para jikɔrɔ ni Bamako yan nɔ kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya tun bɛ Sheikh Umar Kone de bolo Sadio Sidibe ani Dramane Male olu de tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'o lajɛ. Musolaka ye 200 ye minnu garijɛgɛ donna dɔnta kawuriya kɛnɛ in na min sigira sen kan Jakite Aminata Sangare fɛ n'ale baɲumankɛ tɔn ɲɛmɔgɔ ye kulu min ɲɛsinen don dɔnta kawuriyali ma ani minnu garijɛgɛ donna dɔnta kawuriyali la u y'u ka nisɔndiya jira ka waleɲumandɔn fɔli kɛ ka ɲɛsin Jakite Aminata Sangare ma. Hakilina ɲuman don a diyara ne yɛrɛ ye kosɛbɛ parce que an minnu tɛ fɛn na an kɛra sababu ye ka kɛ an cɛw ka gardien ye so kɔnɔ n'an fɛnɛ bololamina sɔrɔ ka an denw fɛnɛ bɔ nɔgɔ la ni o tɔrɔ man n'o bɛɛ fisaya an ma dɔɔni komi ɲɛko bɛ ne na dɔɔni
n'o tɛ sɔgɔli yɛrɛ de kɔni kun ka di ne parce que ne bɛ so la dɔɔni ne bɛ foli min kɛ ka se Ami Sangare ma mɔgɔ ni mɔgɔ dɔ bɛ kalan kɛ a hakili tɛ ye diɲɛlatigɛ nin yɛrɛ kɔnɔ ne n'a ye ekɔli de kɛ n'a hakili ye ne k'a fɔ ko ne terimuso fana ka na ne y'a fɛ pour que n fana ka se ka dɔɔni kɛ yɛrɛ diɲɛ na ne ka foli a tɛ se ka foli kɛ ka s'a dan na quoi. Ne ka baara in ne bɛ sɔni ta n bɛ kɔli da sɔni kan k'a nɔrɔ la ka sɔrɔ k'a limi ɲɛsi bɛ yen n bɛ ɲɛsi ta k'a don mɔgɔw ɲɛ la ne ka baara bɛnnen don ma association Baɲumankɛ tɔgɔ la n cɛ ntanyana ci bilala ma ko Ami Sangare bɛ ka muso cɛsabagatɔw dɛmɛ bon ala ye den kelen don garisɛgɛ la den kɛra den banabagatɔ ye association yɛrɛ tɔgɔ la n dɛmɛna denko in na kosɛbɛ den bɛ kalan na ɲina Amalidɛmu na ala ye jigilamɔgɔ dɔ di yan association in kɔnɔna na min jɔni den in ka ɲinan san école Amalidɛmu kɔnɔna na donc n bɛ foli di ala ma ka di kira ma ka di n dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka di association in ma foli belebeleba de bɛ ne bolo ka ɲɛsin Aminata Sangare ma sabula den banabagatɔ min bɛ ne bolo ɲina a taara Amalidɛmu école fɛ vraiment ne ka foli yɛrɛ tɛ ban yɛrɛ fo foli belebeleba bɛ ne bolo ka ɲɛsin Aminata Sangare n'a cɛ ma ani association Baɲumankɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen o foli bɛ ne bolo ka foli belebeleba di karamɔgɔ yɛrɛ ma. Ni hakilina ɲuman in n'o ye Baɲumankɛ tɔn hakilina ye Jikɔrɔni parakaw fɛ yen a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo kadira de kɔnɔ kalo min sugandira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye Jakite Aminata Sangare n'ale ye tɔn ɲɛmɔgɔ ye a ye bonyamasegin kɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛmaa ye n'o ye a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara ye a ka cɛsiri la silamɛya diinɛ sankɔrɔ tali la ani dɛsɛbagatɔw dɛmɛni. Formation in kun ye min ye komi veuves ni orphelins ni démunis de b'an bolo tuma bɛɛ sanni an ka to k'a fɔ k'an bɛ fɛn di n'an y'u dege u yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye cogo min na ko sanni bamananw ko sanni i ka mɔgɔ dege jɛgɛ dun na k'i k'a dege jɛgɛ minɛ na a kun y'o de ye n'u sera u yɛrɛ bɛ se ka fɛn dɔ k'u yɛrɛ ye ka sɔrɔ association tɛ association Baɲumankɛ a sigilen bɛ dɛmɛ de kama an bɛ dɛmɛ kɛ muso minnu cɛ sara denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bangebaaw ntanyalen don ani seba tɛ mɔgɔ minnu ye association Baɲumankɛ yɛrɛ sigilen b'olu de kɛ muso cɛsabagatɔ min bɛ yen o ye 152 bon denmisɛnnin minnu b'an bolo n'o ye orphelins ye o ye 216 bi kɔni an bɛ ala barika da ni n sen yɛrɛ formation ye an dɛmɛna développement social mɔgɔw olu y'an dɛmɛ ka formation in boloda ONG Agir b'an dɛmɛ Cheikh Umar Kone min filɛ nin ye a fɛnɛ b'an dɛmɛ a bɛ don mois d'octobre kɔnɔna na halisa octobre la an ye kayidiw ni fɛnw kɛ a rentrée kama denmisɛnnin ninnu ka se ka taa kalan na an ye kayi di denmisɛnnin 200 ni kɔ ma donc galado in de fɛnɛ ni kundigi in b'o kɔnɔna na minnu tɛ ka taa école la musomanin minnu bɛ yen nɔ u ka alphabétisation an bɛ n'o boloda olu bɛɛ b'a kɔnɔna na pour que denmisɛnnin ninnu fɛnɛ ka se ka dɔ kɛ an bɛ cours kɛ yan yɛrɛ écoledenw bɛ yan nɔ an bɛ cours à domicile k'u kun kundigi b'a la jabida b'a la baaramisɛnnin caman b'o la an b'a ɲini karamɔgɔ fɛ halisa an kalifalen b'a la an jigi dalen b'a kan halisa a k'an dɛmɛ i b'a fɔ a y'an dɛmɛ ka kɔrɔ cogo min na an mago b'a ka duwawu la an mago b'a ka dɛmɛ na. Kɛnɛ denfa y'a ka nisɔndiyaw jira ka sɔrɔ ka layidu ta k'a fɔ a na association Baɲumankɛ tɔn dɛmɛ Baɲumankɛ tɔn ka hakilina de ye ka muso cɛsabagatɔw dɛmɛ ani falatɔw fo ka taa se dɛsɛbagatɔw ma. Jakite Aminata Sangare ka fɔ la a ye ko in ye a baɲuman de la o de y'a kɛ a kɛra laada ye ale yɛrɛ bolo an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Baɲumankɛ tɔn ka dɛmɛ kɛko fɔlɔ tɛ nin ye ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma a ye ɲumanya caman kɛ kabini a sigidon san 2014 ka na bila bi la. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Kongo Kinshasa jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ye dantigɛli kɛ hali n'a ka kumaw man diya a y'a yira k'a fɔ kalata min jɔrɔ bɛ maaw la décembre kalo tile 23 k'a na kɛ hɛrɛ ani baden la a ko fɛn kelen min kɛ mɛ k'e kɔnɔ wa o ye nazarala tɔnba Union Européenne ka ɲangini bere ye min dan bɛ u ka cɛbɔ Emmanuel Ramazani Shadari kun an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila a ka cɛbɔ ni o ye Emmanuel Ramazani ye kabini san 2017 nazarala tɔnba Union Européenne ka ɲangini bere dan bɛ kun k'a ye dangari hadamadenya hakɛw la kuma min na ni a kun ye minisiri ye jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka minisiri san 2016 décembre kalo ni 2018 février kalo cɛ o kuma
fanga sinamatonw ɲini sɔkoya taama fɛn o fɛn bolo da ale de kun bɛ minisiriya la minisiriya min ɲɛsinnen kun do jamana kɔnɔna lakanani mɔ k'o senfɛ a ye lakana tigilamaw bila ka bɔnɛ banfila don fanga sinamatonw kunna mana kuma min ni u y'a yira k'a fɔ u bɛ nisɔngoya taama kɛ ko jamana ɲɛma Joseph Kabila sen bɛ bɔ ye jamana kunna ten kabini fan daɲana san 2001 kana se bimɔ ale kelen de bɛ jamana ɲɛmaya in na ko jɛnti kɛ ni a ye jamana ɲɛma Joseph Kabila ka kumaw na a y'a yira k'a fɔ nazarala tɔnba Union Européenne ka ɲangi bere min ɲɛsin bɛ a ka cɛbɔ Emmanuel Ramazani Shadari mɔ ko a ma kɛ tiɲɛ kan fɛn bɛn da tɛ wa dilan bɛ politiki binaku de kan a ko maa o maa bɛ yen maa 15 la ni ɲangini bere ɲɛsin bɛ u mɔ ka bɔ nazarala tɔnba Union Européenne yɔrɔ ale ka danaya bɛ a bɛɛ lajɛlen kan ko nazarala tɔnba Union Européenne masurunamaw y'a yira k'a fɔ ni kalata kɛcogo ɲana Congo Kinshasa jamana kɔnɔ décembre kalo tile 27 ko ɲangini na bɔ maa 15 ninnu kan a ko t'ale ka sira ye ale kɔni bɛ min dɔn fɛn min bɛ k'a fɔ ko hadamadenya hakɛ buruja a ka maa ninnu ye baara kɛ fasoden ɲumanya kadara de kɔnɔ basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min mɔgɔw ka muɲukumanyaka ka bali fanga sinamatɔnw fɛ ko nisɔngoya taama danba yɛrɛ ye k'o tɛ ɲɛ o tuma na ale ka danaya bɛɛ maa 15 bɛɛ kan a ma ladɔnniya k'a fɔ maa 20 ani maa 1 ɲɔgɔnna de kɛn bɛ k'u kanbɔ jamanakuntigisigi kalata la min bɛ kɛ décembre kalo tile 27 Congo Kinshasa jamana ɲɛma Joseph Kabila min si bɛ san 40 ani san 7 ale tɛ se k'i kanbɔ bilen bawo kabini fa fara fanga na san 2001 n'a y'i cogo o nɔ na ka na bila bi la ani maa ma fanga in bali ani jamanakuntigisigi kalata tɔ ye dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna ye Martin Fayulu n'ale fana ye fanga sinamatɔ cɛbɔ ye Moïse Katumbi ni Jean Pierre Bemba gɛn bɛ ka danaya da maa min kan o ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ kalata bɛna kɛ ni subahana mansi min ye ko machine à voter k'o ka bɔrɔ Novembre kalo tile 24 Burundi jamana kɔnɔ jalabatigi 4 minɛnen kɔfɛ k'olu kɛ wo la k'a sabu kɛ k'u sen mi sɔn ka ye Burundi jamana ɲamakɔrɔ Melchior Ndada ye ka fali la min kɛra octobre kalo tile 21 san 1993 Burundi jamana tɔgɔla kere ɲɛma procureur général na bi dandigɛ k'a fɔ maa wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu ɲinin bɛ o maaw na Burundi jamana ɲamakɔrɔ Pierre Buyoya bɛ o la ale min kɛn bɛ diɲɛ seleke 4 setigi jamanaw ka maa kanu ne ye k'a bila diɲɛ seleke 4 jakulubaw kunna ko in kɛlen ne bi cɛ san 20 ani san 5 don Melchior Ndada ye ale de kɛra Hutu siya magale ye ka Burundi jamana mara wa sigira ni kalata yɛrɛ de ye koyi jalabatigi 4 minnu minɛn bɛ bi o ma jamana tɔgɔla kiri ɲɛma procureur général bɔ a ko maa 17 wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu kan ka wele ni k'u ɲininka u dalakan la jamana ɲamakɔrɔ fali kunga o maa 17 na jamana ɲamakɔrɔ Pierre Buyoya bɛ o la mandat d'arrêt yɛrɛ bila bɛ u nɔfɛ ka ban o kun ye u mana ye jamana min na o jamana masina ka sin k'u minɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ka t'u di Burundi san 1987 ma mina ni siya woloma b'a ta ni lala Burundi jamana kɔnɔ Hutu siya ani Tutsi filaw ni ɲɔgɔn cɛ filaw de tun bɛ fanga na a kuma Hutuw kɛn kun bɛ k'u yɛrɛ jateminɛ k'u kɛ maa denenw ye kɛrɛfɛ filaw fɛ Jean Baptiste Bagaza ka kafo de jasura Pierre Buyoya fɛ ni ka fanga ta san 1993 a sɔrɔla ka kalata labɛn n'a ma ɲa k'a fɔ a yɛrɛ ye Hutu ye Hutu dɔ sera ka na jamana ɲɛmaya la o kalata senfɛ ko Melchior Ndada ye o sigilen san 1993 o san kelen la octobre kalo tile 21 kalo 4 dɔrɔn kɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmaya la dɔ fɛnɛ y'ale ka kafo jaso ni ka nikɛnɛ karaba o kɛra tabilalen ye Forobamugu la siya woloma kɛlɛ gajana Burundi jamana kɔnɔ maa min ye Ndada ye ka kafo jaso n'o ye Cyprien Ntariyamira ye ale fɛnɛ bɛna fa fanga na san 1994 kafo jaso senfɛ siya woloma kɛlɛ b'a ta ni fila la hali bi Pierre Buyoya min kun ye kafo jaso fɔlɔ la ka fanga ta ni ka kalata labɛn ni Ndada ye nana san 1996 Cyprien Ntariyamira min fɛnɛ fara fanga na Sylvestre Ntimantumaganya fɛ Pierre Buyoya y'o wuli k'i coko o nɔ na ko kura o kɛra ka kafo jasoko filanan ye a ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni Burundi jamana ɲɛmaya ye ka sigi kafɔw labɛn ko réconciliation jamanadenw bɛ se segin ɲɔgɔn ma fɔ ka taa o bange Arusha sigi la ni o ye Tanzanie duguba sigi ye Burundi ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan banni na bɛnkan min dɛgɛnɔ bilala Arusha Tanzanie duguba la n'o kɛra sababu ye ka siya woloma kɛlɛ ba Burundi jamana kɔnɔ san 2000 o kɛra sababu ye ka dawulaba di a mɔ diɲɛ seleke 4 seleke jamanaw y'a ta k'a don u ka tɔnbaw la n'a ma kɛ surunani donba ye kɛlɛ dɔw la diɲɛ ɲɛfɛ farafinna tɔnba Union africaine tɔgɔ la a bɛ k'a ye diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ka tɔ Organisation internationale de la francophonie tɔgɔ la wale kɛlen farafinna kɔrɔyanba jamanaw ka tɔ bebe in na a ka fanga ɲini dɔ n'o ye Iproma ye o wasaden kɔrɔ Emmanuel Nkungoristi y'a yira k'a fɔ maa min bɛ jamana kunna bi ni o ye Pierre Nkurunziza ye ale de bɛ ka nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔ wuli ka kɛ mɔgɔw kan nin bɛɛ lajɛlen de fɛnɛ b'a jira maa na k'a fɔ Pierre Nkurunziza de tɛ maa ye maa min bɛ basigi fɛ Burundi jamana ye
Madagascar jamana ɲɛma Erazo Naramampiani min nana jɔyɔrɔ 3nan na jamana kundigisigi kalata senfɛ ni maaw sigi kun bɛ k'a ka dantigɛli makɔnɔ bawo ŋunuŋunu yɛrɛ kun bɛ senna Madagascar jamana kɔnɔ k'a fɔ maa filaw minnu dame ɲɔgɔn sɔrɔ barabila fɔli la 2e tour Marc Ravalomanana ni Angela Joel radio animateur Dawula Maɲi k'a bɛ sɔn ka fara Marc Ravalomanana de kan barisabu ka d'a kan ko radio animateur Dawula Maɲi min y'i to Madagascar faba Antananarive mairie la ka Marc Ravalomanana ni gɛn ka bɔ fanga na ni ka laban ka jamana kundigisigi kalataw labɛn k'ale dɛmɛ a kan na a ka fanga kɔnɔ a n'o fɔra ɲɔgɔn kɔ kalata kɛlen u maa sabaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a taar'i yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ 3nan na a baara ta ale de kun ye jamana ɲɛmaa ye maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fara diɲɛ nka caman kun y'a jira k'a fɔ a bɛ sɔn ka fara Marc Ravalomanana de kan bawo o ka gɛlɛya bɛ o ni radio animateur Dawulama Angela Joel de cɛ a taama se jamana ɲɛmaa Erazo Naramampiani mɔ bɛɛ ta tor'i kɔnɔ bawo Erazo Naramampiani ye dantigɛli kɛ jabaranizo 2 la Juma ka dugu jɛ sibiri la min senfɛ a y'a yira k'a fɔ a tɛ fara nin ji kan a ka dantigɛli la a y'a yira k'a fɔ ye mara min kɛ Madagascar jamana kɔnɔ a ko baara caman kun bɛ yen minnu kun kan ka kɛ a ko a y'a seko kɛ u caman na hali n'o y'a sɔrɔla a bɛɛ ma se ka kɛ wa tiɲɛ fɛnɛ don a ye fili kɛ baara dɔw kɛtɔ fana a ko a bɛ yafa ɲini Madagascar ka den bɛɛ lajɛlen fɛ n'a donna maa min gasi la a ka kumaw na jamana ɲɛmaaya la a ka dɔn k'a fɔ a ma dabɔ a kama ka maa tɔɲɔ baara de kɛtɔ de kun do faso de ye a ko min ye a yɛrɛ ta fa ye maa filaw minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kundigisigi kalata la tako 2nan Marc Ravalomanana Madagascar faba Antananarive mairie kɔrɔ min ye to mairie la ka jamana ɲɛmaa dɔ gɛn ni o ye Didier Ratsiriki ka bɔ fanga na k'i sigi fanga na o nɔ na radio animateur Dawulama Angela Joel fɛnɛ ka na kɛ Madagascar faba Antananarive mairie ye k'i to mairie fɛnɛ na ko Marc Ravalomanana ni fɛnɛ gɛn ka bɔ fanga na k'i coko ka furanjɔrɔ fanga labɛn k'a tɛ fara nin ji kan o fana k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ a kanubaw fɛ u kana bɔ ka kalata ninnu maa fila si ye ma mɛna ni Marc Ravalomanana nin ka babu senigi ye kɔrɔfɔ mɛn o y'a yira k'a fɔ maa kelen de kumana f'o ka si dɔ nɔn tɛ a ka fanga ɲini dɔ ni o ye HVM ye a dankɔrɔba damanda de ni olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo k'a fɔ tako 2nan in na u bi fara u ka jamana ɲɛmaaya ɲini maa min kɔni tɛ ka kuma o ye radio animateur Dawulama in ye Madagascar faba mairie kɔrɔ Angela Joel ale de bɛ ɲɛkun na a kɔni ma se ka kɛ tako 1 ye ka kɛ jamana ɲɛmaa ye nka kalata kun fɔlɔ min kɔni kɛra a ye maa filaw bɛɛ lajɛlen bi wa kɛmɛ k'i da k'i bo ye caman y'a yira k'a fɔ a bɛ ka baara kɛ dugu jukɔrɔ Saudiya masakɛ de Mohamed Ben Salman ni maa min kun hakili la k'a fɔ Juma ɲɔgɔn bɛ ba kɛnɛ ka Argentine faba la Buenos Aires diɲɛ seleke 4 dankɔrɔba 20 ni ɲɔgɔn cɛ kunbɛn sommet G20 fo a na kɛ maa dɛnen ye kɛrɛfɛ o ma kɛ setigi jamana ɲɛmaa ninnu ye hiri de kɛ a ka a bɔtɔ pankuru da fɛ ani ɲɔgɔn bɛ kɛnɛbaw kan Vladimir Putin yɛrɛ kɔni ni a ye musalaha caman kɛ ni ɲɔgɔn ye Donald Trump bɛ o cogo la Emmanuel Macron ni o ye Faransi maa ɲɛmaa ye dɔw y'a yira k'a fɔ a n'o ka kuma senfɛ k'o y'a yira la k'a fɔ a ka den kunnafoni dila min nsogo tigɛra ka laban k'a kɛ asidiji la k'a si latunu Saudiya lasigidenso la Turki duguba la Istanbul k'a k'a lajɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛtɔ ka diɲɛ seleke 4 maa faamu yanenbaw fara sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka walasa ko in ka kɛ ko jɛlen ye dɔw ko Emmanuel Macron kɛ n'a kɛ k'o fɔ ɲankuma a ye maa in dawula sɛbɛkɔrɔ bina Mohamed Ben Salman nazaraw kun y'a kamalenya cogoya kɛ ko MBS ka sabu kɛ kuma min na ni a jirala k'a fɔ a bɛ kɛ masakɛ nɔnabila ye ni o ka kumaw dafara masakɛya la Saudiya jamana kunna a sina ka yɛlɛmani dɔw kɛ yɛlɛma min ka di nazaraw ye dakuruɲɛ kelen manevi ka bajanbilaya ni nazaraw k'u ma ko liberté a nazaraka ɲuman ye ko libertinage fa y'o caman dayɛlɛ Saudiya jamana kɔnɔ nka ma bɔ karila ka nɛnɛ sɔrɔ maa in dawula sɛbɛkɔrɔ bina k'a sabu kɛ a ta min yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ min kɔnɔ Yemeni yanfan fɛ ni manevi ni kɛnɛ karabali ye k'a sabu kɛ ko maa minnu bɛ fanga na Yemeni ko o tɛ Saudiya kuntilenna fanga ye walikelen dakuruɲɛ kelen Saudiya dɔngɔ diinɛ bolo fara maa minnu bɛ fanga na k'u t'o ye olu ka fanga bira ko fɔ a ka yɛrɛ dɔngɔ fanga de coko min ni Saudiya diinɛ taabolo ye kelen ye kɛlɛ b'o de nɔfɛ Yemen bi bawo Hutiw Shiyaw do Yemen u bɛ wele ko Huti Iran u ye Shiya ye Siri u bɛ wele ko Alawitiw o kɛlɛ de bɛ senna Yemen a taa mi yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ o kɛmɛ ka dawula sɛbɛkɔrɔ bi dɔw y'a yira fana k'a fɔ Theresa May ni o ye Angleterre ministre ɲɛmaamuso fana ye o n'a ka kuma ɲɔgɔnya fana senfɛ k'o n'a wajibiya mɔ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ kunnafoni dila Jamal Khashoggi min bosona ka laban ka sogo kɛ asidi la k'a si latunu k'a k'i jija a sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ k'a ko dankɛnɛmaya a ka si dɔn maa minnu kɛra kɛbaw ye olu ka ye bɔgɔ jeninen kan.
farafinan dula ti kɛnɛba min bɛ ɲɛnamaya san fila o san fila coupe d'Afrique des nations CAN ba fila ani tan ni kɔnɔntɔn ta min kun bɛ Cameroun jamana ka bolo kan o ndarakir'o la ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye farafinan dula ti ko ɲɛnabɔli jɛkuluba kafu kɛlen k'i sigi ka jateminɛ kɛ baara taabolo kun ka Cameroun ndolati kɛnɛw minnu kan ka jɔ ka bɛn ni kumaw minnu ye k'a ye k'a fɔ olu ma se ka jɔ ka bɛn n'u kumaw ye fɛn caman bɛ baara jɛ u sina k'a jira Cameroun na k'a fɔ ɛlɛ ni ko in bɛ bɔ aw ka bolo kan kafu ɲɛmaaba Ahmad ye dantigɛli dɔ kɛ Ghana faaba la Akara k'a jira k'a fɔ don nataw la u bɛna lajɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min bɛna wele da ka ɲɛsin jamanaw ma jamanaw minnu y'a kanu ka coupe d'Afrique des nations CAN labɛn min bɛ tan juin kalo tile 15 ni juillet kalo tile 13 cɛ san 2017 a tako 32 du kafu taamaden minnu dara sɛgɛsɛgɛli la Cameroun jamana kɔnɔ septembre kalo ni octobre kalo tɛmɛnen olu nanen ye gafe min sɛbɛn ka di Confédération africaine de football kafu ma ɲɛmaw ma o gafe y'a yira k'a fɔ labɛn ma kuwa Cameroun jamana kɔnɔ ka se ka CAN labɛn Cameroun ka denw kɔni y'u ka jigitigɛ kɔni jira ko in na nka Ahmad min ye kafu ɲɛmaaba ye ale y'a yira k'a fɔ cogo si la Cameroun tɛ se ka coupe d'Afrique des nations CAN labɛn k'a ka tan a tan kuma na n'o ye juin kalo tile 15 ni juillet kalo tile 13 ni ɲɔgɔn cɛ san 2019. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadalu la ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ aw ni aw na laseli nata ne ni aw an bɛna jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔ aw ni ce aw kan bɛɛ sani o cɛ.